Maintenant, Dokumbo. Namara son va faire. La bifa du meni janya. Namara son utai. Sigiri nala usone kotai. Surundali su usone kotai. Awon wala usone kotai. Jelu usone kotai. Feji meni janya. Nyasure te kujma dombeli. Eti nyina misigara jara tipo. Ode ediani. Ah? Nana ni to kara e ka ba binyene. Ala mi daw kamo. Ita shi mo e ka duki ta goro bola. Ode e. Awajolo che ni shu. La bishuno ma fe ke deli. Tundo la me mo ni figa bibi deli. Bara na de e invité. Murata masi yororo folode. Chiga mafiyana si yororo fola. Ne ko ne magobi la ya. Iko iba kuma chaya ngo kuma flafo otini neche. Ne magode bila. Ndrega inisu. Ailam ne. Ndureye. Kadina ma kafriala kadina ma silamayala kuni ni aje kuni fora ko ko ngara tibi bangi na fatwa mambo ko babote bidai tumamu na ala ke ni sisi dona ko namo Don't go for Falao. You don't mean a colonel of Bala, never don't you feel. Gariana. Nakarinya kita Tagariana. Come yele takata di moju. Bara mengambil bara ini lalu do, aku orang kalau tidak aku kiri babu. Buku deh. Makona midodo ala sini. Todo mundo manganya kafi pai kafi. Todo mundo manganya kafi pai kafi. Todo mundo manganya kafi ke wala ni dame. Oh makira mamaru ya ganya la di bawe. Apa masa kilo kana nani we ganya la di bawe. Ora sini ini. Galabino di Napolo de Rio, di Fini Nifer, di Napolo de Lila, Siboja. Yemingane Otiga Mongola Yebachi. Ode ne daila. Ni Napolo do Yemido ni Mongola uche. Somebody Namo. Kalau ni dua masa, itu juga dia. Namo. Ide.
kura b'i bolo sagajigi b'e fɛ siju b'i bolo cɛ 30 y'i ta ye n'i y'o kɛ diɲɛ ko o ko la o bɛ ko 33 dilan e bolo ka taa kɛ ne kana jaabi minɛ sini o t'a rɔ o dabali min y'i bolo n'o misi b'i kantigɛ a tɔn fɛ o dabali min y'i bolo ne mago b'o la. Ma fɛ k'i feere i ka sa diɲɛ rɔ i sa ne ka ban dɛ i se k'i feere i ka tugu i ka sa bari e sɔngɔ bɛ yen o kuma tɛ don o don ka dɔ fara a kan ni sɛgɛnni ye min mana o b'a ka barani ta ka t'i ka so o ka fara ma t'i ka so wa ma da la n'a bɛ se o tɛ ŋɔni fɔlɔ tɛ se waati la wele nka mɛ min f'i ye i bɛ na dege i tɛ se k'a fɔ san ma yɛlɛma salon mun tɛmɛnen kɔ an bɛ kura dilan ka bɛn san yɛlɛma ma Dalabi ne b'i deli dɔɔnin min na fana n ye kuranatigiw dogi olu m'a fɔ n ye ka turabu dabaw deli o ma ɲɛ sɔrɔ ka cɛ 30 dabaw deli m'a y'u bolo fana jinɛtigiw y'a la m'a fɔ n ɲɛna n y'a sɔrɔ e de bolo ne nɔ ye o min ye sisiw kɔrɔ ma misi i bolo ma saga i bolo nka ne ni ye fɛn min nɔ o da ka sunɔgɔ ye i ye solomani min di ne ma n taara bila n ka dafejɛ sen kan ne ka fɛn min fɔ a ye ko fɛn min y'i kɔnɔ mago b'o la fo k'a dɔn narabi ko ye fɛn jumɛn ye n y'a sɔrɔ nin de b'i kɔnɔ ne ma min lakiri de ye i b'a lakiri ne ye kɔnɔ ne k'a kɛ dan ye wa Sangelen tɛmɛ dɔ ko i ma sa fɔlɔ ne ko ma k'i kana dɔnkun fɔ o t'a dɔnniya na a dɔn k'i bɛ se k'a dɔn n'a fɔbaw ma se k'a dɔnkun fɔ mɔgɔ ye ne bɛ fagala rɔ ka ban e kɔni k'a to yen bani ka t'i ka saya la dalabi ɲɛmɔɲɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الرفيع درجة ودود وكشف القوات محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم Soli giga nyini fen dima suba trawle
Sani lala habi lala bi k'i ka ɲini fɛn d'i ma. Wulili min kɛra ka jɔ sen fila kan. Mali donso. Namu. Ani Burukina donso. Namu. Sara Kɔnɛ bɛ kɛnɛ kan. Ali. Mali donsoba bɛ kɛnɛ kan yan. Namu. O jasa ni sifa wari miliyɔn 1 ye Seguba Tarawele sasa. Seguba Tarawele ni ti ka ɲini fɛn ye lala habi lala bi cɛnin bɛ yen. Seguba Tarawele i ye lala habi lala bi dilan de ta ye lala bi ye. Ko tɛmɛna ye. Lala bi balolen don mɛ i y'i da tigɛ fɔlɔ miliyɔn 1 sasa layidu t'a la sasa. Meruso Dekle mori kwani Akose wa ngonam Ye horoma mi ka to fo no ye la bi O bi la bi ka kuma ngana no me ka baraka da no ma je to nere fe do ala ni sera ko la je o bi mo ka tingani dusumai Meruso bariga Frage mbe horon Ida mi magale filɛ nɔgɔni dɔ ye tile mori Amidu sɔ ani Bakarijan ka Isu Sidibe parce que Isu Sidibe ka di lala ne habi de lala bi kojugu Isu Sidibe ni tile mori olu jasa 100 miliyɔn 1 100 Seguba Tarawele I bɛ se ka tabagi Mali cɛmanninw na mais I ye lala ne habi de lala bi dilan I sen jɔla dugukolo yɔrɔ yɔrɔ o ye Seguba Tarawele I ta ye lala habi lala bi ye Seguba Tarawele layidu t'a la layidu tɛ taa su in na Seguba Tarawele. C'est 10 kilo. Après, il y a un gâteau à peau différent.
mɔgɔ kan ka sɔn i yɛrɛ ye yanni ka to i ka sɔn